kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. bi ye araba ye novembre kalo tile 7 san 2018 kunnafoni labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ. morikɛ tarawele k'ale to suya kole la kunnafoni bakurubaw filɛ. laadala ɲɔgɔnna jɛrɛ tako filanan ko conseil des collectivités tɔgɔ la ale bɛna waleya novembre kalo tile 5 de k'a kuncɛ décembre kalo o tile 4 nata. kalo kelen baɲango conseil nationaux u n'u ko lahalayaw dangɛnɛmaya. ministre ɲɛma Sumailu Bube Mayiga kunungo ani chambre consulaire parti politique majorité conseil national de la jeunesse anu ye ɲɔgɔn ye a bɛ tali kɛ jamana lahalayabaw u ka hakili falen kɛ olu kan. tako durunan forum paix ani sécurité o lahalayaw ka farafina bundakun kan a dayɛlɛla kunungo dagarikaw fɛ yen. nin jɛkuluba min filɛ n'a a sigira sen ka juillet kalo tile 2 san 2017 jamana 5 baɲango olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na mun bɛ mugujuguci la jatigɛwale kɛbaw olu kɛlɛli ko fɔ. donc baro la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na. aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. an bɔra k'o de fɔ sisadani na. laadala ɲɔgɔnna jɛrɛ tako filanan ale bɛna waleya a bɛ haut conseil des collectivités a b'o kofɔ novembre kalo tile 5 de ka kuncɛ décembre kalo tile 4 nata la. kalo kelen baɲango kɔnɔ conseiller communaux u bɛna sigi ka hakili jagabɔ kɛ ka jateminɛw kɛ sɛbɛnba minnu bɛ ni olu taara k'o da gouvernement ɲɛkɔrɔ yaasa gouvernement ka hakilinaw fɔ o kan u bɛ se ka jateminɛ kɛ olu la cogo min na jamana lahalayaw fɛɛrɛw ni taasiraw olu bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan jamana ka yɛrɛlafoni a n'a ka sanayɛlɛ o ka sabati. ministre ɲɛma Sumailu Bube Mayiga kunungo ani chambre consulaire maaw parti politique majorité présidentielle conseil national de la jeunesse u ye ɲɔgɔn ye a tun bɛ bila minan kɔnɔ ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ jamana lahalayabaw kan minnu n'olu bɛ dala nin waati in na ni olu fɛɛrɛw bolodan bɛ jamana fangamarabaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement i n'a fɔ ɲɔgɔnna jɛrɛ min kan ka waleya jamanadenw olu tɔgɔ la n'u ko ma conférence sociale yaasa baarakɛlaw olu ka bilaminɛw ani concertation mun n'o bɛ sen na ni o bɛ jamana cɛbɔli lahalayaw ni o bɛ olu ɲɛfɔ ka mara tila ka gɛrɛ maradenw na u ko dɔwɛrɛ tɛ chambre consulaire alliance ensemble pour le Mali n'o bɛ majorité ko fɔ ani conseil national de la jeunesse u y'a jateminɛ k'a fɔ gouvernement kɛn bɛ ka fɛɛrɛ belebelew boloda mun bɛ jamana ka lɔfɔni ko fɔ hakili jagabɔ ka kɛ o taasiraw ka fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan yaasa bɛɛ lajɛlen da ka don a baaraw la u ko laɲini ye o de ye. ɲɛma union des chambres consulaires du Mali Youssouf Bathily ani président du conseil national de la jeunesse Suleiman Satigi Sidibe u ko ministre ɲɛma a ka bɛɛ lajɛlen da doni jamana lahalayabaw la k'u bɛ nisɔndiya n'a ye kosɛbɛ. ɲɔgɔnna jɛrɛ belebele min bɛna kɛ bɛn ani lakana kan n'u ko ma forum sur la paix et la sécurité farafina bondakun kan a tako 5nan ale dayɛlɛla ntɛnɛndon dagarikaw fɛ yen. ni ɲɔgɔnna jɛrɛ kuluba in ale welewele dara juillet kalo tile 2 san 2017 jamana 5 olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na jamana 5 min n'olu jɛn bɛ ka kɛlɛbolo wuli mugujuguci la jatigɛwale kɛbaw olu ka kɛwale juguw nɔ kan o bɛ burkina ko fɔ mali mauritanie niger tchad nka mun ye gɛlɛya ye o de ye tɔrɔmɔɲɔnko ye yaasa a baarabolo olu bɛ se ka waleya cogo min na bɛn ani lakana sabatili sira fɛ. euro wari miliyɔn 100 bɔɲango o de labilara k'a sɔrɔ laɲini ye euro wari a miliyɔn 414 bɔɲango yaasa a baaraw bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka mɛru ɲɔgɔn na cogo min na farafina ale bondakun kan. dakar ɲɔgɔnna jɛrɛ in n'u ka ma forum de dakar bɛn ani lakana kan dɔwɛrɛ tɛ ka gɛlɛyaw k'olu basi ka bɔ yen yaasa G5 Sahel n'o ye jamana 5 faralen ɲɔgɔn kan sahara kungo kɔnɔ ka mugujuguci la jatigɛwale kɛbaw k'olu kɛlɛ olu ka baarabolo olu bɛ se ka yakubaya cogo min na. farafina bondakun kan an b'a yiraw la k'a fɔ Nigeria a wolomasiri taaba 16 bɔɲango olu kɔni tununa u tununa a kɛra mugujugu ci dɔ senfɛ mun ni a taara k'a da Boko Haram maaw kun n'olu ye banbagancikulu ye ni u y'o wuli ka jɔ kɛ dugu kama n'o k'u ma ko Kukawa a bɛ Lac Tchad a bɛ o marabolo de kɔnɔna na ni kunnafoni ninnu dangenemayara kunungo a kɛra wolomasiri taabaw fɛ.
Maroc dɔnnibaru ɲininaw olu ka ɲɛma n'o ye Tawfik Bouachrini ye ale ka kiri o de dayɛlɛla ɲangiliw olu tan bɛ ka ɲɛsin a ma kulusijala o fan fɛ ani a ɲɔgɔnnaw nka a ka i ka dɔn ka fɔ kiri lahalayaw olu nato senna k'a sababu kɛ tigɛ dara ale kan février kalo tile 23 de k'a bila bolokɔnɔmaaya la ale ye u ka fasiri sɛbɛn min bɛ yen ni kɛn yɛrɛ ye fasiri sɛbɛn n'u k'a ma ko Akbar al-Yum ale ye o ɲɛmaa ye a ka kiri in yɛrɛ kɛra kiri datugulen ye mun ma kɛ maaw ɲɛna a kalo damadama ye nin ye jalaki de talen do k'o ɲɛsin a ma k'a fɔ k'ale kɛra adamaden feerela ye k'a kɛra kulusijala kulonkɛla ye k'a kɛra bingalikɛla ye ka ɲɛsin musolakaw ma u ka camancɛ kiriso min bɛ n'o ye cour d'appel ye Casablanca ale de bɛ ka nin lahalaya ninnu ka dangɛnɛmaya nka a yɛrɛ ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko nin ye politiki kɛlɛ de ye ka ɲɛsin ale ma a yɛrɛ ka solinadonjɛkulu maaw ko ko n'a datura la ko san 20 kaso kan n'o kɛ dɛ dɔnnibaru ɲinina min filɛ si bɛ san 49 na nka ale ka jalakili de ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin fangamarabaaw ma Maroc jamana o kɔnɔna na nin bɛ dansigi an ka bi laseli la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lasiya balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele ale tun bɛ suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan lahalaya kuraw k'olu dangɛnɛmaya a ka wasa sɔrɔli kama kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri Ala k'an n'o cɛ janya nka yan'o cɛ sa n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Banbara ko o lamɛn a bɛ se ka taa malizoom.net ale sanfɛ cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira don n'a ka d'aw ye www.malizoom.net aw na maraka fama ka journal Banbaraw laselibaw a n'a ka kunnafoni tɔw an n'o bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne ye o ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka kanuya kura ale la ka ɲɛsin anw lamɛnli ma a k'an bɛn sini ni Ala subahanahu wa taala sɔnna ma maraka fama ka bi journal Banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye